Balima AEC Jamao, message d'alerte, alerte, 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 alerte. Pied, samedi 20 juin 2026. Aywa, information téléman dobe non. Ko tugu nani be pi ko encercler no jatika wale moko bulu. Nya fa nangu ga renfort nana. Awa mena révélation de que bivino toko de ko film terminé. Mali, Burkina, Niger, Bela Jelenga vidéo c'est très important. Dans cette de 2025 à nos jours, pourquoi Tero beka fanga soro? Muna bi chama ne beka fara ou ka force kan. Fente ka bala. Muna Tero beka commencer ka force soro, nous beka attaquer ba ou ka confiance ou soro. Ameno secret fort. Mali oni bana bilani mi ka bana fura don. Bana bi faka. Awa mena mun fo Mali on bi avec preuve à l'appui. Mena mun fo bi vidéo toko de ko film terminé. C'est ça. En bas dans les monde folo. Ama ngini Mali surasi nyamogo fait. Nebe ka kuma mun fo. A sourci a état pays dogon pasi sans fait. Monde sebenebe. Ali virgule neta faraka. Un grand groupe de terror n'tefe ka to la banso benga pasi signalé. De terror évoluant à pied est signalé cette nuit dans les secteurs de Pérou, Fangadougou, Kouet, Mandjenje, urgent à tous. Aïta pays de Gompaji, ça fait obéir. Ah, c'est que tu m'as dit comment quand j'étais. Aïta, avec pays de Gompaji, ça fait. Oui, Kélénie Folo. Malien Bego Kalama, Kélénie Folo. Ou Kera. Dogonodougou attaque ko Chamankera. Zena Akana Foko, Dogonodougou attaque la Kamaba Kalama. Ne se que tu m'as dit vidéo qui a wa flé. C'est ça. C'est que tu m'as dit que le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Malien Chamabe confusion konobi. Doreta do mou kai mou mai bebo confusion kono. Mais kuma malien nyebi. Na e bi vidéo na jabe na o deme. Ame oro na ko bi, muna to bi jatika wale moko be ka commencer ka fanga soro. Depuis Assimi, depuis Ambe Nyongolo 2021, 2022, 2023, malien dien be nyaboran fait. Anye kidali récupérer ka Mali dugu chama mene. Amballa ka mundi. Assimi Gosa commencera à doka Jafala Watimina. Assimi Ismail Wage de Black Ata Dogono Dougula. Kata for Dogono Yana. Koluka accord signé. Ni aye bifanga avec Tero labi. Assimi de ko malien de on ka son. Tero tama. Mouarema for Donso ya fa mena vidéo kalambe je kala je nyon fait. Donso bora Youssouf Toloba bora malien bengena. Me fait malien on ka doni. Parce que Assimi échec mike. Avec fait kaka échec turuta ka da Mali politicien de coup tantôt Côte d'Ivoire de dou tantôt ni Dougou de dou mais au bera Francis kume ka onkele o Dougou be kume ka onkele mais an kume ka gagner est-ce que Malien be ka kuma ni famia Assimi Gotaye Francis Assimi Gotaye ni Malien jera ka Francis gen wakati mi anye majugu gen hali kidala nyu gen abo robela o don be kume ka onkele Ankele baga ma changer de kafoko do farala Mali jugu ka ko fotere o jugu kele onde do parce que olu ma nyina me onde nyina na pour atina foko ko kula do de kera ko kado Asimi ka fanga kono ko mogo jugu do de na do Asimi ka fanga kono o tere Asimi yere ka kewali jugu ka politique kolonde ndake Assimi Goïta ye négociation de ke ka fo dugula de nyina ka eta do accord la Kaka so jadi sou tama. Malien Donso ya fode. Youssouf Toloba bora ya vidéo ke. Nte fait ka sego vidéo koroka. C'est-à-dire que aye ok aye parce que batru nyanka vidéo la mena parti flana fana kola. Mais nte fait ka vidéo fla nyakami. Ame ka kuma sécurité de kan yokati la. Maloni bana bilani mika bana don bana bifaka. C'est ça. Mune kera. Assimi da foko malien de ka son accord ma ni tero yi Youssouf Toloba nya keleke Donso ya keleke ali chini Donso ma yafa Assimi mala Assimi baka Donso labe Assimi baka FDB créé a ko fe atlan ki take soro signé mo mineli depuis général Abbas Daweli général ne masakara minara anye farabugu de flo perdu awakli bala de bo kera Mali ma victoire sur obli bon décision fana Assimi be kata avec un fanga de Fanadi Jatka wale Mogoma. Assimi ka décision fait ta Mali konobi. Avec un malien de ta kotolu fara jadisu kambi. Pa ali malien mununte jadisi akoko lui jadisi.
malien munu fara te jadise la ko ayi kolu ka bolono blani jadisu yi ali wulu ni o ke jamana nyamo ate jamana marata me kuma ko rete de mbena kuma kan kala aw ni anga janga ni kuma kana me folo kuma aw mana decision fefe ta jugu no fe ibita soro o decision abi komi ta kabulu kume o ko bena juguya jamana kono doma katame jugu yɛrɛ ta kan o tɛ tiɲɛ de ya Asimi nani bicha decision jumɛn ta k'a ye tero bali u ka baara kɛcogo la a y'a décision kelen dɔrɔn fɔ ɲɛna c'est à dire an bɛ œil pour œil dent pour dent de la e de ko i ka duguladenw ma président Punturu o de ko a ka duguladenw ma k'a ye taa fara jihadistes kan o bɛ se ka c'est à dire o tɛ kuma dɔwɛrɛ dɛ donso yɛrɛ bɔra k'a fɔ o fana kumakanw filɛ an ko kumakanw kan hali sini donso ko k'u ma yafa Asimi ma aw ni an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ ne ko terrorisme ti ka an faga Bayinara région kɔnɔ yan ne y'a sɛbɛn a tigi bɛɛ bɛ se ka taa lajɛ n ka compte Facebook kan ne ko fagali min bɛ ka kɛ nin terrorisme ti ka an faga ne y'o fɔ kun na ne de b'a dɔn wa o de ye nin ye terrorisme aw ma foyi kɛ minnu ye an sen n'an bolo siri ka di aw ma dɛ olu de bɛ ka an nin bɔ su ani tile n'o ye Mali faamaw ye ma banna nin bɔra Segu Tunkara da donso de filɛ ka nin fɔ tan c'est à dire ko bo ka fɛgɛ yɔrɔ na bɛ kari yen de donso y'a fɔ a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn accord ko kɛlɛ de bɛ yen Asimi de ko duguladenw se tɛ anw ye se tɛ Mali armée k'aw sécuriser a ye taa fara jihadistes kan a ye wage de bila ka taa Bandiagara ni bɛ ka nkalon tigɛ ni maa maa in sutara n tɛ yafi ma diɲɛ n tɛ yafi ma lahara Asimi de ko a ka duguladenw ma k'a ye taa fara jihadistes kan ale de y'a fɔ n'olu taara fara jihadistes kan e bɛ se ka mun fɔ olu ma bilen donso ma bɔ u b'a fɔ hali ni donsow bɔra ka vidéo kɛ le mois de février passé février a ye taa ne ka vidéo kɔrɔ lajɛ donso bɔra ka vidéo kɛ ko maajugu bɛ ka na Mali armée ka kan filɛ nin ye Bandiagara o ma sɔn ka taa dɔgɔnɔw fagara k'u ka dugu jeni Mali armée ma t'u sauver armée ka faute tɛ dɛ Asimi de ko Asimi parce que ne tɛ armée accusé quoi armée bɛ ordre de commandement de kɔnɔ préfet ka faute tɛ gouverneur ka faute tɛ olu bɛ Asimi de représenter ni Asimi ko k'olu ka mun kɛ o b'o kɛ ni Asimi ko k'u tɛ mun kɛ o t'a kɛ bon voilà la vérité une vérité cachée wallahi n'a ma bɔ galon tɛgɛ ni ɲɔgɔn tɔɲɛ kɔnɔ n'ala ni sanpɛrɛ ma jigin Mali ka don dɔ la k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de parce que ni tɔɲɛ ni morali quoi ni c'est à dire ka jamana ɲɔgɔn tɔɲɛ galon kan ala tɛ barika don la hali du o du kɔnɔ ɲɔgɔn tɔɲɛ bɛ ala tɛ barika don du la e ma ala barika don jɔgɔramɛw la a ye taa jɔgɔramɛ duw lajɛ u tɛ ɲɔgɔn kɔ bila ala ye barika don jɔgɔramɛ la ka barika don maraka la ka barika don Mali siya caman na parce que u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo de mun ya ala ye barika don tubabuw la parce que tubabuw bɛ ɲɔgɔn fɛ tubabuw de bɛ taa dugu wɛrɛ ci ka na a ka dugu jɔ ala ye fanga mun di tubabuw ma n'a tun y'a di Asimi ninnu ma wallahi u tun bɛ bombe atomique u tun b'a ci maliyɛnw na mais tubabuw bɛ jamana wɛrɛw ci ma taa yɛrɛ ka dugu ci président ka faga duguladenw ka taa faga vagabond kan Asimi y'o kɛ i ma ye mɔgɔ ninnu ka ca mɔgɔ tɛ ka ko in faamuya quoi u bolo ko minnu bɛ kuma réseau kan ko de don o tɛ o réalité filɛ nin ye donso bɔra ka fɔ o n'a ko mɔgɔ bɛ ka mais donso bɔra donso y'a jira ko tero tɛ k'olu kɛlɛ dɛ ko aw de bɛ k'olu kɛlɛ vis-à-vis u y'a fɔ deuxième vidéo fana n k'o fana lajɛ bonjour tout le monde. Ne ko terrorisme ti ka an faga a b'a kɛ to a ka nin vidéo a lajɛ accord tɛ maa kisi accord bɛɛ ye janfa de Asimi Goïta ninnu olu filɛ nin ye Bamako u bɛ taa ka baga politicien ni fɛnw ma k'u minɛ k'u datugu ani rapɛrɛw minnu ye accord signé yan ni aw terroriste ye fanga sɔrɔ bi ka jamana kɛlɛ dɛ olu de fɔlɔ kan ka minɛ olu de fɔlɔ kan ka minɛ
Voilà. An y'o de fɔ fɛrɛ de bɛ na ni bojankɛ ye jama bɛ 30 la 0 de b'a kɔfɛ a terroriste bɛ fɛn o fɛn na Mali kɔnɔ bi u y'aw to aw kɔgɔra de wa maliyɛnw y'a dɔn yan k'a fɔ bi aw ka kuma fɛ u ye an sen n'an bolo de siri ka di aw ma don o don an bɛ bɔ k'a fɔ mɔgɔw ko an bɛ ka nkalon da faama na k'an t'u fɛ dɛ terroriste yɛrɛ bɔra k'a confirmer olu de ye accord kɛ wa olu de bɛ ka faamaw bila ka donsow kɛlɛ su ani tile ka donsow kɛlɛ su ani tile sinon ne de ye vocal kɛ bangasika caman bɛ de inséré ne de ye vocal kɛ donsoya daminɛ ni sisan cɛ ne ye maa min tɔɲɔ ou bien ka maa min bolo nafolo bɔsi n'a bɛn n k'a tigi ka taa plainte don moi je vais répondre k'a fɔ se tɛ o tɛ dɛ kɛlɛ in bɛ ban min bɛ to kɛlɛ na Ala de b'a dɔn muso a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn Assimi ye accord min signé malien bɛɛ k'i hakili jagabɔ dɔrɔn bɛɛ k'i hakili jagabɔ wagati min na Assimi bɛ ka accord in kɛ an bɛɛ y'a kɛlɛ kɛ Dr Choguel Maïga malien den fɛn fɛn bɔra k'a fɔ Assimi Goïta président man ka fɔ a ka jamanadenw ka taa fara terror kan wallahi maa y'a fɔ a y'a bɛɛ kɛlɛ ali Yamusa Kamara y'i to kuluba k'a fɔ ko kɛlɛ ko marifa ci tɛ kɛlɛ in ban ko fanga négocier Choguel Maïga bɔra ka Yamusa Kamara jaabi Dr Choguel ko kala Maïga bɔra ka Yamusa Kamara jaabi ko pourquoi ko Yamusa Kamara b'a fɔ k'an ka négocier k'an bɛ kɛlɛ de kɛ u ye Choguel gɛn ka bɔ yen malien ko c'est à dire ko tiɲɛ filɛ quoi e bɛ se ka jɔn de jalaki bi e bɛ se ka baga jɔn de ma bi e président Kunturu ka faga donso m'a fɔ bi a donso ko k'aw de ye terror ye u ma dogo innovation tɛ clair Youssouf Toloba bɔra k'a fɔ k'aw bɛ k'accord kɛ bon e bɛ se ka dɔ fɔ jɔn ma e bɛ se ka jɔn de jalaki bi i nana i kɛra ministre de l'économie i kɛra ministre de la défense ye jɔn y'i bali jɔn de i ye miliyariw soin c'est-à-dire i ye fɛn Mali nafolo b'i ka bila la Mali armée bon o clé b'i bolo i dɛsɛlen bɛ ka jamana fɛnkɛ i bɛ tila ka jɔn de jalaki bi est-ce que France y'i bali yan mais jugu kɛlɛ minnu bɛ k'an kɛlɛ don min na fanga tun bɛ anw na don min na an bɛ ni mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ Kidali o don kelen France tun bɛ ka u dɛmɛ an contre la o don kelen Ukraine tun bɛ k'u dɛmɛ an contre la mais dɛmɛbaga ninnu ma changer dɛ e de ka comportement changera c'est-à-dire u bɛ ka don maliyɛnw kunkolo kɔnɔ i n'a fɔ Assimi b'a sɔbɛ la mɔgɔ dɔ de bɛ ka Assimi ka kɛlɛ tiɲɛ a bolo maa si ma Assimi ka kɛlɛ tiɲɛ a bolo Assimi da ka kɛlɛ tiɲɛ a bolo a perebu filɛ nin ye fo ni maa min tɛ halaladen ye maa min ye worotan den ye ko fa de ba worotan don ba la k'i ba furu suna ni harada la o den o ka nin ye ka tila k'i ɲɛ cɛ a ka kɔrɔ ɲamaden ka fisa nin ye ko filɛ nin aw bɛɛ ɲɛkɔrɔ ne kumakan tɛ minnu ko Assimi de ye terror accord signé u bɛɛ Mali la u tɛ extérieur la minnu ko Assimi de ye maliyɛnw don jihadisya la ne m'a fɔ dɛ a fɔbaga bɛɛ bɛ Mali in kɔnɔ c'est à dire bo ka fɛgɛ yɔrɔ ma a bɛ kari yen de maliyɛnw diɲɛ jamana tɛ jɔ nkalon kan jamana bɛ jɔ tiɲɛ de kan président Kunturu k'a fɔ ka duguladenw ma ko taa fara jihadistes kan ni Assimi t'a yɔrɔ jumɛn donso minnu y'a kɛlɛ kɛ ka tila ka bɔ ko ka donso désarmer ani donso kɛlɛla hali sini donso bɛ maɲumako la i kɛra donso dɛmɛ mais i tɛ armée fana recruter yan i y'i to fana tuguni ko an bɛ négocier ka Ablaye Maïga bila ka taa fo Nations Unies bɛ la ka taa fɔ devant Dieu et tout le monde ali Ben le cerveau ko Assimi ka ka VDP créer Ben y'a fɔ fana vidéo filɛ nin Burkina ko les volontaires pour la défense de la patrie. Eux de la Senga et en lieu de pour boulevard que nous sommes prêts à donner, nous avons 50 000 jeunes de la prêt aujourd'hui. Moi, Adama Benjara en tête. 6 mois, au bout d'un décembre, à mes secondes, à ma médaille là-dedans. Burkina, au lieu de ça, on va bisabani dourli. On va primer Bella Djeleme, on va tan flabedima. Primu wɛrɛ bɛ d'i ma i ka dumuni sɔngɔ ye o bɛ bɛn 9,000 ma primu wɛrɛ bɛ d'i ma o bɛ bɛn 20,000 ma 15,000 a y'a lamɛn dɛ bi n'i sara 1,000,000 bɛ di i ka famille ma n'i banana 6,000 bɛ d'i ma pour que i ka sacrifice de ultime sacrifice i tila fɛn ɲini na quoi i bɛ taa faso kumabɔ de la anw ko k'u k'o de kɛ wa anw ta bɛ kɛ bénévolat ye anw mago t'a dɔrɔmɛ kelen na u k'an wele k'an organiser marifa bɛ monter cogo di a bɛ démonter cogo di k'an fara ɲɔgɔn kan ka recrutement kɛ dugu ninnu bɛɛ kelen kelen kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ minnu bɛ dugu minnu dɔn an b'u ka bila ɲɔgɔn ɲɛma surasiw professionnels ka bila an ɲɛ an ka taa kɛlɛ in kɛ quoi mas o de bɛ kɛ ka irisiw ka base sigi Gawo ka MINUSMA gɛn mois de juin ka tila tugun ka anw yɛrɛ bila
an ka dugu minɛ Mali jeune den sɛbɛw an ka taa ka taa nin baara ba kuma cayara dɛ wa n'an ma taa nin baara ban ni kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya ka na an bɛɛ sɔrɔ an bɛ ka ban ka taa gɛrɛ min kɛ i ka taa sa i bɛ ka jugu bɛn o b'a fisa jugu ka kisɛ k'i kɔ la i bolitɔ dɛ bɔn fila dɔ la kelen de don soit ni gɛrɛ sugu mana bin i ka jamana kan n'i ma jugu faga jugu t'i jɛ dɛ. kuma banna bɛɛ ni nin fɔ yan'a ka taa kaso la bɛɛ ni ka kuma tiɲɛ u ko bɛɛ ni minɛ ko bɛɛ ni jadisi ye u ye bɛɛ kɛ jadisi ye u ye bɛɛ ni minɛ don min na u ko bɛn u ye Abdou Niang de bila ka nkalon nɔrɔ bɛn na ko Abdou Niang ko bɛn ni Hezbollah ɲɔgɔn ye k'olu ye terror de u ye bɛn minɛ a bɛ filɛ kaso la hali sini u ma bila o hakɛ bɛ se ka fanga c'est à dire i bɛ ka ko kɛ hadamaden n'i bɛ ka ko kɛ a bɛ ka hɛrɛ s'i ma ni dangadenya yɛrɛ tɛ e mana ko kɛ a se tɛ ɲɛ e bolo i mana décision ta i kan k'i sigi k'i miiri mun de y'a to ni ne ye ko ɲini ko n b'a kɛ a tɛ ɲɛ et puis a bɛ ka maliyɛnw bila confusion kɔnɔ ni e ye maliyɛnw moto ni fɛnw tigɛ e ye fɛn tigɛ e ye carburant tigɛ maliyɛnw na e ye carburant tigɛ maliyɛnw na o de y'a to Bina ninnu commencera ka siratigɛw daminɛ n ko in sɔrɔl'o de la e ye carburant tigɛ ko carburant tɛ taa yɔrɔ dɔ k'i b'o contrôler e ye carburant contrôler daminɛ wagati na o de ye fanga yɛrɛ di jadisiw ma u taara Kayi sira tigɛ u commencera ka attaque kɛ e ko e y'o bɛɛ kɛ o bɛɛ la u nana attaque kɛ fo Kati fo Bamako e ye décision fɛn fɛn ta a ye fanga de dun a tɔɲɛ bɛ ka don maliyɛn denw de kan mɔgɔ caman bɛ ka fɔ e bɛ ka décision fɛn fɛn ta i b'a fɔ ko danga bɛ mɔgɔ min kɔ quoi bilahi talahi c'est ni i b'a lakale ko i bɛ tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ sa a ka n pan yɔrɔ kunna hali basa fagala n'i ye Mali d'a ma a tɛ Mali mara tan wallahi ala hali maa min bɛ basa faga n'i ye Mali d'a ma a t'a mara tan cogo la ka tila a tɛ maloya don o don ale ka ko dɔ mɔgɔ dɔ de n'o ye bon o mɔgɔ morali tɛ bɔ fili la fo ka diɲɛ fara lahara kan an ka nin kuma fana mɛn ko dɔn bɛ fan jumɛn de la voilà donc mɔgɔ tɛ kɛlɛ labɛn i yɛrɛ contre la voilà an bɛ kɛlɛ la jugu bɛ min kɛnɛ la n'i bɛ k'o kelen de kɛnɛ la bon ne b'a fɔ e ma sa k'i ye nin ye nin dakun jumɛn ye kuma bɛ filɛ n b'a fɔ nin dɔ in ma cogo jumɛn ko a ye jugu ye dakun jumɛn na a bɛ o filɛ kɛta dɔrɔn de ye jugu ni nin différence ye a bɛ walima filɛ aw t'o dɔn de a bɛ filɛ a ka fɔ ko mɔgɔ nin a ka fɔ ko mɔgɔ jugu kɛwale dɔrɔn de don ko jugu ka kɛwale n'i bɛ k'o waleya ta k'o sɛgɛrɛ e la hali bi sigilen bɛ k'i nin y'o tigi ye a banna a fɔ ni aw bɔra ka nin y'a ɲɛfɔ dɛ n'a bɛ se ka fɔ mɔgɔ ma ko nin ye karisa ye k'a sɔrɔ a ka kɛwale tɛ a banna kuma bɛ filɛ ni jugu bɛ tɔɔrɔ ɲɛsin ma i b'a sɔrɔ n'i bɛ ka hɛrɛ de ɲɛsin ma a bɛ ka hɛrɛ de laɲini voilà ɔ mais jugu bɛ ka tɔɔrɔ min laɲini ne ye n'i bɛ k'o tɔɔrɔ kelen de laɲini ne ye jugu bɛ k'e bila tɔɔrɔ sira min kan n'i bɛ k'e bila o tɔɔrɔ sira kelen de kan halisa e bɛ la ko y'i nin ye o nin y'a yɔrɔ kuma bɛ filɛ i sɔnna i ma sɔn a diyara a ma diya o fila bɛɛ ye jugu de voilà mais a bɛ se ka kɛ jugu de ye jugu minnu n'u qualité différenten de don a banna i dara jugu min na walima i ye jugu min dɔn ka kɔ jugu min ɲɛ o fila dɔrɔn de don a banna a banna ye a banna a tɛ se ka sɔsɔ o ayi cicogo t'a la donc an ko marabagaw kan k'a dɔn jamanadenw de kan ka se k'a dɔn jadisiw ye jɔn ye olu ye jɔn ye voilà voilà aw ye carburant tigɛ jamanadenw na après o kɔfɛ de jadisiw sera ka kidali bɔsi aw la aw ye carburant tigɛ jamanadenw na après o kɔfɛ de jadisiw sera ka ministre de la défense fa aw ye carburant tigɛ jamanadenw na après o kɔfɛ de u sera ka sevar ninnu kan ci k'u yɛrɛ kɛ bon i b'i yɛrɛ ɲininka o mesure taara jamanadenw de kama wa mesure taara ko ka dɔ bɔ jadisiw de kɛlɛli la kuma bɛ filɛ mesure min taara tiɲɛni min kɛra o tiɲɛni yɛrɛ de fanga tun ka bon tuma min na carburant bɛ yen bɛɛ b'a sɔrɔ tiɲɛni min ɲɔgɔnna yɛrɛ tun ma kɛ fiyewu carburant tigɛlen mɔgɔ dɔ de o tiɲɛni ɲɔgɔnna kɛra bon basi tɛ ni moto ko filɛ nin ye sen na u bɛ ka mɔgɔw ka balo tigɛ o la an ka jamana kɔnɔ bɛɛ y'a tiɲɛ don u bɛ ka mɔgɔw ka balo tigɛ o la n'i ye moto bolili tigɛ yɔrɔ dɔw ni yɔrɔ dɔw cɛ i ye balo tigɛ i ye kɛnɛya tigɛ o balo tɛ jamanaden minnu kan kɛnɛya tɛ jamanaden minnu kan o ye mɔgɔ jamanaden sɛbɛlama n k'an b'a den sɛbɛlama ma sinon denlankolon kule kan an tɛ jateli k'o la dɛ wala olu ka wulu fatɔ ngɔngɔli an ɲɔgɔn tɛ bon an bɛ ka kuma jamana sɛbɛlamaw ani jamana den sɛbɛlamaw min ye jamana ɲɛtaako ye bon jamana min marabaga ka kɛta bɛ ka balo tigɛ a ka jamanaden na ka dumuni tigɛ a ka jamanaden na ka ji tigɛ a ka jamanaden na bon e bɛ nin jugu jumɛn dɔn ko jugu bɛ fɛn wɛrɛ laɲini jamanaden na ni nin tɛ a bɛɛ bɛ filɛ
ni marabaga lola ɲini la o ye jugu de ye o a banna i sɔnna i ma sɔn a diyara a ma diya a tɛ fɔ k'i diyaɲɛ kuma dɔn mais o ye jugu de ye voilà kuma bɛɛ filɛ malien bɛɛ lajɛlen ye kuma in kɛ nin mɛn a ma dogo mɔgɔ si la c'est clair comme l'eau de roche donc k'a fɔ an ɲɛna a b'a kɛ to k'a fɔ an na nin de b'an ka jamana kɔnɔna na problème b'an k'a bɛɛ filɛ nin a yɔrɔ bɛɛ filɛ a yɔrɔ la a dogolen tɛ et puis i b'a kalama ko u bɛ ka hali jakarta ko in fɔ jatigɛ wale mɔgɔ bɛ ka yɛlɛ hali jakarta fana sanfɛ san o fana photo filɛ je pense que jakarta photo kan ka sɔrɔ an bolo yan yɔrɔ la tero bɛ ka yɛlɛ jakarta fana sanfɛ san nɔ u y'a yira de k'a fɔ ko a filɛ nin u filɛ nin jakarta sanfɛ mɔgɔ jugu ninnu filɛ jakarta sanfɛ i ɲɛ tɛ jakarta la u sigilen filɛ jakarta sanfɛ ko bɛɛ filɛ ala ka hɛrɛ kɛ mali ye donc k'a fɔ an na maliyɛnw ala ka tiɲɛ bange mama ye mali janfa ala e de masaw ka masa ye mama bɛ janfa la mali ko la a kɛra ni segu ye o a kɛra mama ye o mama de bɛ ka maliyɛnw janfa mama de bɛ ka fara maajuguw kan mama de ka kɛwale y'a to ni maajuguw ye fanga sɔrɔ ka na maliyɛnw tɔɲɛ o tɔɲɛ ka maliyɛnw bali essence la ka maliyɛnw bali u ka diɲɛko la maliyɛn den fɛn fɛn bɛ ka fara mali juguw kan ou bien mun ka kɛwale y'a to ko mali juguw de bɛ ka fanga sɔrɔ mali kan bi ala i k'a bɛɛ ta tiɲɛ i k'a bɛɛ halaki ala e de masɔn ka masa ye mama de bɛ nin complicité la nin ko in na mama de ye complice ye k'a fɔ ko a ka kɛwale jugu d'a to ko mali bɛ dingɛ in kɔnɔ bi mama de fana bɛ ka dogo maliyɛnw kɔfɛ ka taa fara kojugukɛlaw kan dogo la ka mali janfa ala e de ɲɛ b'u la dɛ an ɲɛ t'u la dɛ mama b'a kɔfɛ a bɛ libu mama b'a kɔfɛ a bɛɛ kɛ yeko fila ye maliyɛn bɛ k'a fɔ ko a bɛ ne bɔra kuma la